kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata ye octobre kalo tile 2 san 2018 kunnafoni labɛnna fasirijakulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Sandri Awakita a ye ɲɔgɔnna jɛrɛ bisimila kunungo sɔgɔmada fɛ a tun bɛ baara dayɛlɛ kofɔ ka ɲɛsin kalanbolo ma mun ɲɛsinna dɔnnibaaru ɲininaw ma minnu bɔra jamana dugubaw kɔnɔna na ani faaba kɔnɔ yan Bamakɔ ka kalanbolo taga ɲɛsiw ma dɔnnibaaru ɲini a bɛ kɛ cogo di gɛlɛya waati kɛlɛ waati jamana kɔnɔna na a labɛnna projet émergie fɛ Internews o ka waleyali siratigɛ fɛ NDI o ka baarabolo kɔnɔna na a tɔrɔmɔɲɔgɔnbɔ kɛra USAID fɛ. Centre d'études et de formation en informatique et business a ye ɲɔgɔnna jɛrɛ bisimila a kɛra laseli ka ɲɛsin dɔnnibaaru ɲininaw ma min n'u ka ma ko plateforme e-learning ou université virtuelle Mali kɔnɔ ale laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kalanbolo di maaw ma sanna kalanso o siratigɛ fɛ ka sɔrɔ u ma taa a kalan kɛ jamana kɔ kan k'u to u ka jamana kɔnɔ k'a kɛ cakɛbara bɔlɔlɔ tɛmɛsira fɛ n'an ko ma internet. Yaasa denmansaw bɛ se ka kalanminɛnw sɔrɔ ka di denw ma nɔgɔya la cogo min na nin ye ɲɔgɔnna jɛrɛ belebeleba ye jɔafiyɛba kalanminɛnw olu kama mun ni u k'a ma ko salon ni salon belebele min filɛ nin ye kalankɛminɛnw olu de danbe yen sanni feere o siratigɛ fɛ an wulila an taara ka taa nin jɔafiyɛba in ka taa lahalaya lajɛ ani a ɲɛma ani ka dɔn k'a fɔ a nɔnaw an n'u masalana Seku Fofana ni ale ye secrétaire général organisation malienne des éditeurs de livre OMEL bakuruba fɔla a bɛna ɲɛfɔli k'an ye nin jɔafiyɛ belebele in lɔgɔlidenminɛnw olu ka hukumu kɔnɔna na a nafa ye min ye kalanden somɔgɔw ma dɔnnibaaru la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na. An bɔra ka fɔ sisan dani na Sandri Awakita a ye ɲɔgɔnna jɛrɛ bisimila kunungo sɔgɔmada fɛ a tun bɛ baara dayɛlɛ kofɔ ka ɲɛsin kalanbolo ma mun ɲɛsinna dɔnnibaaru ɲininaw ma minnu bɔra jamana dugubaw kɔnɔna na ani faaba kɔnɔ yan Bamakɔ ka kalanbolo taga ɲɛsiw ma dɔnnibaaru ɲini a bɛ kɛ cogo di gɛlɛya waati kɛlɛ waati jamana kɔnɔna na a labɛnna projet émergie fɛ Internews o ka waleyali siratigɛ fɛ NDI o ka baarabolo kɔnɔna na a tɔrɔmɔɲɔgɔnbɔ kɛra USAID fɛ tile 2 Baɲangu dɔnnibaaru ɲinina minnu bɔra dugubaw kɔnɔ ani faaba kɔnɔ yan Bamakɔ u bɛna hakili jagabɔ kɛ dɔnnibaaru ɲini a bɛ kɛ cogo di waati gɛlɛn na kunnafoni bɛ di cogo di waati min na kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔna na ɲɛnatigɛ Sadu Yatara n'ale ye dɔnni ŋana dɔ ye fɛn min ye o lahalaya kan Mali kɔnɔ yan dɔnnibaaru ɲinina cɛkɔrɔba don ale ni a baarabolo sɔrɔbaw u bɛna hakili jagabɔ kɛ kɛlɛ yɛrɛ ye mun ye a bakurubaw ye jumɛn ye balawu suguya joli de bɛ yen olu kun bɛ se ka kɛ jumɛn ye o de kosɔn a kɛnɛ kan directeur projet émergie o tɔgɔ la Internews o ka waleyali siratigɛ fɛ Mali kɔnɔ Claude Cyril a y'a jira k'a fɔ ko nin baarabolo in ko nin kɔni ye dɛmɛ nin ye ka ɲɛsin dɔnnibaaru ɲininaw ma Mali kɔnɔna na wa fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ kalataw olu kɛli waleyali ɲuman siratigɛw taamali olu bɛ o baarabolow fɛnɛ u bɛ o waleya USAID ka tɔrɔmɔɲɔgɔnbɔ o siratigɛ fɛ k'olu yɛrɛ ka kumakan ye jumɛn ye o de ye Internews o ko don koyi k'o de ye kow ka yɛlɛma nagakɔrɔla na marabolow kɔnɔna na sigidakuluw kɔnɔna na dɔnnibaaru ɲininaw olu ka jɔyɔrɔ o fali o siratigɛ fɛ jamanadenya sira fɛ a kɛnɛ kan Yuritel n'o ye kɛnyɛrɛ arajosow ani télévision kɛnyɛrɛyew olu faralen ɲɔgɔn kan Yuritel o ka ɲɛma dangan n'o ye Kumba Tangara ye ale kumana Yuritel ɲɛma o tɔgɔ la n'o ye Banjugu Dante ye a ko a y'aw jija aw maa minnu bɛ nin kɛnɛ kan a ka kɛ maa jijalenw ye ka laseliw lamɛn k'aw sen don u waleyali la yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ a bɛ se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ cogo min na dɔnnibaaru ɲinina jɔyɔrɔ la fɛn min ye jamana kolosumali ani kunnafoni dili ɲuman o siratigɛ fɛ waati min na gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔna na waati autorité de la communication dɔnnibaaru ɲininaw ka dugutigi bulon Aki o ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan n'ale ɲɛsin bɛ dɔnnibaaru ɲininaw ka lahalaya ma Aki kɔnɔna na n'o
ye Mahaman Ame Sise ye a ko Internews ka fo ka waleɲuman dɔn a bɛ ka jamana fanga marabaw dɛmɛ kosɛbɛ fɛn min ye jamana kolosumali ani ka dɔn ka fɔ a kalataw olu jidili la o kosɔn a ye foli ni talili ta ka ɲɛsin Claude Cyril ma n'ale ye o ɲɛminɛ ye wa tile 2 bɔɲango fɛn min ye ka dɔn ka fɔ maa minnu yera nin kɛnɛ kan n'olu ye dɔnkibaru ɲininaw ye u bɛna kuma dɔnkibaru ɲinini sariya yɛrɛ ye jumɛn ye a fɛn jumɛn kan ka bonya yaasa dɔnkibaru ɲinina i bɛ se ka to dɔnkibaru ɲinini minan kɔnɔ cogo min na ani i ka dɔn ka fɔ sariyaba jumɛnw de bɛ kɛlɛ ale kolosumali la jamana kɔnɔna na n'o ni dɔnkibaru ɲini sariyaw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ani fɛn min ye ka dɔn ka fɔ laselikɛsow n'o ye arajosow ye olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye balawu kunbɛli la. Salon ni y'a ta ko fɔlɔ ye n'u ko ma jɔafiyɛ belebele nin ye ekɔlidenminɛnw ka taa olu dangɛnɛmaya maaw bɛ se ka taa ɲɛdama ko la cogo min na k'o san k'o du den tannu ma nɔgɔya o siratigɛ fɛ Sekou Fofana édition dunuya o maa don secrétaire général de organisation malienne des éditeurs de livres OMEL o tɔgɔ la ale ye ɲɛfɔli k'an ye salon ko in kan jɔafiyɛ belebele in ekɔlidenminɛnko la. Laɲini ye min ye an y'a lakɔlɔsi san o san ni école ta sera école somɔgɔw bɛ boli la fan bɛɛ fɛ ka taa édition dɔ la ka taa édition wɛrɛ la dɔ bɛ taa géographie ɲini ɲɛmakɔrɔ a bɛna mathématique ɲini cité du Niger la an y'a ye o boliboli o ka jan mɔgɔw ma o bɛ mɔgɔw sɛgɛn kojugu min b'a to ni nana yɔrɔ kelen na i bɛ se ka i ka denmisɛnninw ka école ta minɛn bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen na o hakilina de y'a to an ɲɛmɔgɔ ko an bɛ foire kɛ dɔ ka sigi ni mɔgɔ min sera yan i bɛ se k'i ka fɛnw bɛɛ sɔrɔ yɔrɔnin kelen waatinin kelen na k'a sɔrɔ a ma kɛ ɲɔgɔn puseli nin ye ɲɔgɔn sama ni fɛngɛw ye comme an bɛ to k'o kɔlɔsi sugu kɔnɔna na cogoya min na. Yalima aw ta in a sɔngɔ ka nɔgɔn ni yɔrɔ tɔw ta de ya? Anw ta in a livre ka ɲi ni yɔrɔ caman ta ye misaliyala n'i taara dibidanin na je n'ai rien contre les gens du dibida n'i y'a lakɔlɔsi dibidanin na caman bɛ livre minnu feere a bɛɛ ye livre minnu ye an b'a fɔ ko livre piratew ka mɔgɔw ka fɛnw ta ka taa bayɛlɛma cogoya wɛrɛ la ka n'o feere mɔgɔw ma k'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ ye min y'a dilanbaga ye o tigi yɛrɛ bɛ yen donc o bɛ don an n'u cɛ min b'a to u b'a fɔ k'an ka livre da ka gɛlɛn n'o tɛ anw bɛ taxe ni droit d'auteur ni fɛngɛ minnu sara minnu b'an ka livre ta ka taa pirate olu t'u sara minnu yɛrɛ ye livre sɛbɛnbagaw ye an bɛ wari min sara olu ye olu t'u sara o ye donc mais anw ka livre o livre ka ɲi ka tɛmɛ livre min bɛ sɔrɔ sugu la ka tɛmɛ a caman kan parce que anw ta ye original ye o bɛ mɛn denmisɛnninw bolo lakɔlɔsila caman b'a fɔ ko an ye livre san dɔrɔn yanni san ka ban livre bɛɛ fara la parce que livre tɛ ɲuman ye a ma san a dilanbaga yɛrɛw bolo. Aw dɛmɛlen don nin jɔafiyɛ in sigili la aw dɛmɛlen don? An dɛmɛlen don projet canadien dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko page o y'an dɛmɛ ka nin dɔgɔdon in sigi ani bibliothèque yɛrɛ n'o ye ministère de la culture département dɔ ye olu ye kɛnɛ d'an ma an ka se ka dɔ fɛn sigi kɛnɛ kan cogoya min na. Farafin sɛbɛnnikɛlaw olu bolonɔw bɛ aw ka gafe ninnu na kosɛbɛ a caman n'i y'a lajɛ kɛmɛ sara o sara i b'a sɔrɔ 99 bɛ anw yɛrɛ ka sɛbɛnnikɛlaw ye o ye maliyɛn sɛbɛnnikɛlaw o yɛrɛ ye maliyɛn sɛbɛnnikɛlaw yɛrɛ a fɛn fɛn b'anw bolo a fanba bɛɛ maliyɛn sɛbɛnnikɛlaw yɛrɛ ka sɛbɛnni n'o ye. Livre ani minɛn wɛrɛw de don wa? Livre ni minɛn wɛrɛw i bɛ cahier sɔrɔ yan i bɛ bic sɔrɔ yan i bɛ dictionnaire sɔrɔ yan fɛn fɛn ye école minɛn ye a sac ni a règle ni lacrɛ ni chiffon ni a bɛɛ bɛ sɔrɔ an ka sugu in na yan. Dɔ bɛ k'an lamɛn sisan u b'a fɔ ko gafe tɛ se ka san gafe wari ka ca gafe e bɛ se k'a fɔ an ye gafe livre minnu bɛ yan u bɛ se ka bɔ joli la ka taa joli la? Livre minnu bɛ yan a bɛ bɔ 200 la ka se 300 400 ka se fo 1000 ma. A yɛrɛ da man gɛlɛn kalan ɲinini na a ma da man gɛlɛn kalan ye fɛn min ye n'i bɛ kalan kɛ i bɛ kalan kɛ ni minɛn de ye min ye minɛn ɲɛnama ye ni minɛn ɲɛnama tɛ i baara o baara kɛ f'i ka kɛ ni baarakɛ minɛn ɲuman de ye ni baarakɛ ɲuman minɛn t'i bolo i bɛ baara kɛ cogo di? A daminɛra waati jumɛn jɔafiyɛ in a bɛ ban waati jumɛn? A daminɛna alamisa tɛmɛlen a b'an kɔnɔ n'Ala sɔnna an bɛ tɛmɛ n'a ye fo araba ni comme jɔafiyɛ don ni dɔgɔ jɛra an bɛ tɛmɛ n'a ye ka taa se fo juma ma ou bien sibiri ma. N'i ma fili a kun kan ka ban kalo tile 29. A kun kan ka bɔ o de la nka munna a ma ban o la? Ekɔliden masaw yɛrɛ y'a laɲini ko an ka tɛmɛ n'a ye dɔɔnin ko dɔw ko k'u m'u ka lisiw sɔrɔ o ye cahier ni fɛngɛw sa ko nka livre gafe minnu b'a la k'o lisi t'u bolo a ɲuman ye min ye an ka tɛmɛ n'a ye dɔɔnin o bɛ tɛmɛ an fɛ yan donc o de y'a to an y'a latɛmɛ ka taa. N'a fɔra k'e ka kuma denmansaw ani denmisɛnninw yɛrɛ ye funɛgɛnninw minnu kan ka gafe kalan e bɛ mun de f'u ye yaasa k'u hakili la min ka taa gafe kalan ma? Jamana ɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye jamana ka sini ɲɛsigi ye denmisɛnninw de ye wa mɔgɔ o denmisɛnninw ma kalan comme kumadɔnnaw b'a fɔ cogoya min na n'i ye so jɔ n'i ma den jɔ den laban bɛ so feere den bɛ jɔ ni mun ye den bɛ jɔ ni kalan de ye wa kalan dɔnni a bɛ sɔrɔ gafew de kɔnɔ anw ka laɲini ye min ye denmansa bɛɛ k'i jija an ka denw kɔrɔ u ka kalan kɛ. Sekou Keita ale ye libraire ye o bɛ gafe feerela ko fɔ
ale fɛnɛ ni a ka gafew ni ekɔlidenminɛw olu bi ɲɔgɔn na sanni feere o siratigɛ fɛ a kumana. min ye dusula min ka na lɔgɔfiyɛ in na n b'a fɛ denmisɛnninw ka se ka gafe sɔrɔ u ɲɛna gafe sɔrɔ walasa u ka se ka dɔnniya sɔrɔ a kɔnɔ. e nana ni minɛn jumɛnw de ye ka di ka feere denmansaw ma? e nana ni minɛn minnu ye ka daminɛ kilasi fɔlɔ san fɔlɔ ka taa bila fo san 9 o gafew de bɛ ne bolo yan. a ka français b'a la a calcul b'a la. an ɲɛ b'a sɛbɛnnen na dɔ kan livre unique de français. o ye livre unique de français o ye collection flamboyant ye o ye 3e année ni 4e année ni 5e année ka taa bila fo 6e na. an ɲɛ b'a la fɛnɛ horizon d'Afrique. horizon d'Afrique o fana ye 6e tɛ gafe de. an ɲɛ bamanankan fɛnɛ sɛbɛnnen na dɔw kan i bɛ se k'o dama dama fɔ an ye. min bɛ yan nɔ olu fana bɛ yen o lɔgɔlidentaw bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen ziiriw b'a la ntɛntɛnw b'a la kalanjɛ fana b'a la. ne b'a sɛbɛnnen na dɔn ka ɲanakɔrɔ ka tonkan. ɲanakɔrɔ ka tonkan o mana bɔra waati dɔ fɛ jelijafe fɛ waati dɔ la an y'o kɛ livre ye k'o bila. n'a fɔra k'e ka kuma denmansaw ye i bɛ mun f'u ye? n b'a fɔ denmansa ye bɛɛ k'i jija bɛɛ ka na munumunu yan bibliothèque nationale la ka gafe dɔ san ka taa di denmisɛnninw ma walasa dɔnniya bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ. nin ye musolaka ye ale fɛnɛ nana n'a a bolofɛnw ye o bɛ gafew ni i ka dɔn ka fɔ ekɔlidenminɛnw ko fɔ ale fɛnɛ bɛna ɲɛfɔli k'an ye. an nana walasa mɔgɔw ka se k'an lakodɔn o la an bɛ wele bila denbaw bɛɛ lajɛlen ma ko ekɔlidenminɛnw b'an bolo yan nɔ sakiw b'an bolo bɛɛ ka na sugu ka nɔgɔn sugu in an y'a dabɔ walasa denbaw ni denfaw kana sɛgɛn kalaminɛnko la donc u ka na sugu ka nɔgɔn yɔrɔ yɛrɛ a nali ka nɔgɔn. alimami Musa Tarawele ale nana ɲɛdama kɛ minɛnw na a b'a fɛ ka sanni feere k'o waleya dɔw yɛrɛ sann'a fɛ ka ban a kuma na. i nana a lajɛ? n nana lajɛ. e ye denmansa ye? ne ye denmansa ye. ne sanni kɛ? n ye sanni dɔ kɛ déjà n bɛ sanni kɛ parce que denmansaya fana ye responsabilité dɔ ye denmisɛnninw ka kalan denmansa kan k'i sen don a la kosɛbɛ a man ka da école dɔrɔn ka responsabilité ma n yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna la lecture kalan ka di ne ye kalanjɛ ka di ne fana ye donc ne b'a k'a lajɛ fɛn fila la denmansaya hukumu kɔnɔ ani n yɛrɛ ka bɛ se ka nafa sɔrɔ gafe minnu na n bɔ k'a lajɛ n'o sansi fana ye. an ɲɛ bɛ gafe dɔ la i bolo dɛ. awɔ i y'o san? n y'o bɔra k'o san sisan. a tɔgɔ? o gafe in tɔgɔ kuma o de Amadu Keyita. an ka kumakan kelen. an ka kumakan kelen parce que kumakan in na i bɛ se ka faamuyali dɔ sɔrɔ i yɛrɛ bɛ mun dɔ ka kɔrɔ o y'i ta ye i bɛ mun dɔ ye don o don kilo bɛ taa kalanso kuma in bɛna to ne bɛna kalanni mun d'a kan n bɛ se ka faamuyali wɛrɛw sɔrɔ a la kuma bɛ se ka mun lase mɔgɔ ma ne nafa b'a la. ale sɛbɛnbaga ye jɔn ye? ale sɛbɛnbaga ye Amadu Keyita ye. k'u ka hakilisigi la na n'an ko ma sagesse e b'a fɛ ka kɛ ɲɛnatigɛ ye kɛ? inshallah hakili sigilen n'Ala sɔnna. i ni ce. nin tun ye salon fɔlɔfɔlɔ an ye lahalaya min sɔrɔ o kɛnɛ kan ni an ko ma première édition salon fɛn min ka dɔn ka fɔ jɔnfiyɛ belebele ka taa ekɔlidenminɛnw ka taa olu dangɛnɛmaya maaw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na bibliothèque nationale la u bɛ yen nin nɔ. Centre d'études et de formation en informatique et business CEFI bakuruba fɔla a ye laseli kɛnɛ bisimila ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma k'a ma plateforme e-learning ou université virtuelle au Mali o tɛ dɔwɛrɛ ye ka kalan kɛ k'a sɔrɔ i ma se nanzara universitéw kɔnɔna na k'i to Mali la ka kalan kɛ o université baw kɔnɔna na cakɛbara o taa sira fɛ u y'o laseliw u ye ɲɛfɔliw de kɛ o la ka ɲɛsin dɔnnibagaw ɲininaw ma u ko nin kalanbolo in ani nin kalansira in a bɛ sen ka kabini san 2016 waatiw dɔwɛrɛ tɛ ka se ka i ka dɔn ka fɔ garijɛgɛ di maaw ma se tɛ minnu ye ka taa nanzara jamana na ka taa kalan kɛ u se ka kalan kɛ k'u to u ka jamanaw kɔnɔna na cogo min na o ye olu ka laɲini ye. maa fila bonyango olu joginna a kɛra Mogadiscio waati min na yɛrɛfagasu dɔ ale ye mugukuru sirilen a yɛrɛ la ale ye o poron bolifɛn dɔ kɔnɔ n'o kɛra sababu ye ka wolomasiri tabaw ka bolifɛn dɔ k'o ndaraki n'o bɛ nanzara jamana Union européenne maaw olu ka bolimafɛn dɔ kofɔ Itali wolomasiri taabaa dɔ olu tun b'a kɔnɔna na olu tora ko la nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu mɔgɔw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye n'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ ale ye cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira ye www.malizoom.net a bɛ maraka faama ka laseliw a b'u bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Maraka faama ka bi journal bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.